aw ni ce aw ni yantuma ayo bisimila ko kunnafoniya kɛnɛ o kan foli ani kanuban kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi tɛnɛ marisi kalo tile 2 san 2026 aw ka ko kan kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da olu kan olu dɔw bɛ tali kɛ kunnafoni daminɛ la bi an bɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ Tunisie jamana premier ministre kɔrɔ yɛrɛ ni a tɔgɔ ye ko Ali Larayed ko ale yɛrɛ kɔni kɔndanera san 24 kaso yɛrɛ la ka da kan Ali Larayed ale yɛrɛ jalakilen don k'a fɔ ko ale yɛrɛ de tun bɛ bɛnbaliwale maaw yɛrɛ soutenu minnu bɛ taa walejugu yɛrɛ kɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na o de kosɔn u ka kiiritigɛso maaw yɛrɛ ale kɔndanne ni san 24 kaso yɛrɛ ye Ali Larayed ale ka nin affaire yɛrɛ kɔni kuma cayara kosɛbɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa maa caman yɛrɛ fana tun bɛ ka ale ka procès laban yɛrɛ kɔnɔ Usama Bouteldiani ale yɛrɛ avocat yɛrɛ de ale ka kɔrɔfɔla ale y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ jugement laseli yɛrɛ kɛra alamisa su ka dugu yɛrɛ jɛ juma février kalo tile 27 san 2026 wa y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Ali Larayed ale ka procès fɔlɔ yɛrɛ la min yɛrɛ kɛra kabiri mai kalo tɛmɛnen san 2025 yɛrɛ la k'u tun ye san 34 kaso yɛrɛ de di Ali Larayed yɛrɛ ma wale min b'a yira k'a fɔ ko sisan yɛrɛ kɔni ko procès laban min yɛrɛ filɛ nin ye ka taa k'u ye camanba yɛrɛ de bɔ Ali Larayed ale ka condamnation yɛrɛ la ale ka kasoko yɛrɛ la Tunisie autorité maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔla o y'a yira k'a fɔ ko kabiri san 2010 ka taa bila san 2011 wagati yɛrɛ la ko révolution dɔ yɛrɛ kun kɛra Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Zine Al Abidine Ben Ali wa ko révolution yɛrɛ fana kɔfɛ ko bɔnbɔnjɔlen maa dɔw yɛrɛ fana ka taama yɛrɛ fana cayara u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko bɔnbɔnjɔlen maa ninnu yɛrɛ cayara kosɛbɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na san 2015 wagati yɛrɛ la o wagati yɛrɛ fana de la k'u tun bɛ walejugu yɛrɛ fana kɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba yɛrɛ la wa ko ka daminɛ san 2011 ka taa bila san 2016 wagati yɛrɛ la ko Tunisie jamana kɔnɔden maa 5500 yɛrɛ farala bɔnbɔnjɔlen maaw yɛrɛ ka minnu yɛrɛ kun ka walejugu yɛrɛ ka ca ko ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa ko bɛnbaliwale maa fanba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun bɛ bɔ État islamique bɛnbaliwale maaw yɛrɛ de la wa k'u y'u ka walejugu ninnu yɛrɛ kɛ jamana caman yɛrɛ la i n'a fɔ Irak, Syrie, Libye wa u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Ali Larayed yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni y'a condamné ka sababu yɛrɛ kɛ Ali yɛrɛ jalakilen don ni fɛn fila yɛrɛ de ye a fɔlɔ o yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min yɛrɛ ye ko Ali k'ale ka baara yɛrɛ de bɛnbaliwale maaw yɛrɛ dɛmɛni yɛrɛ u ka walejugu yɛrɛ la Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na a filanan yɛrɛ min ye k'o de ye ko Ali Larayed yɛrɛ kɔni ko kuma caman k'ale yɛrɛ bɛ bɛnbaliwale maa caman yɛrɛ dɛmɛ u ka taa walejugu yɛrɛ kɛ ko ka jamanaw yɛrɛ fana kan min yɛrɛ Ali yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale nɔ fosi yɛrɛ tɛ nin ko yɛrɛ la k'a ka procès baaraw yɛrɛ daminɛna san 2024 yɛrɛ la Tunisie jamana cour d'appel maaw yɛrɛ ye u ka jamana force de sécurité membre kɔrɔ fila yɛrɛ ni ka dɔ bɔ olu yɛrɛ ka peine na a yirala k'a fɔ ko peine min yɛrɛ kun dalen bɛ o maa fila ninnu yɛrɛ kan k'o kun ye san 26 kaso yɛrɛ de ko nka k'u ye dɔ bɔ o la ni ka n'a bila san 2022 yɛrɛ la o y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw yɛrɛ la ko Ali Larayed k'ale kun minɛna ni k'a bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na san 15 Zine Al Abidine ale ka fanga wagati yɛrɛ la wa k'a ye san 15 min yɛrɛ kɛ kaso yɛrɛ la ko san 10 u y'a kelen yɛrɛ de bila d'a ma ani maa si yɛrɛ kun faralen kun tɛ ɲɔgɔn kan o wagati yɛrɛ la a kun jalakilen yɛrɛ don ka d'a kan k'a kun bɛ fɛ ka fanga dafiri yɛrɛ de kɛ Tunisie jamana yɛrɛ kɔnɔna na o de yɛrɛ de kosɔn u y'a minɛ ni k'a datugu san 15 yɛrɛ kɔnɔna na nka Zena kɔni condamnation yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ kɔni bɔra k'a fɔ ko a ka baara yɛrɛ de bɛnbaliwale maaw yɛrɛ dɛmɛni yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'a bɛ bɛnbaliwale maa caman yɛrɛ fana dɛmɛ olu ka taa walejugu yɛrɛ kɛ ko ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na o de kosɔn min yɛrɛ Tunisie autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ye san 24 kaso yɛrɛ de di Ali yɛrɛ ma ni ale yɛrɛ Tunisie jamana premier ministre kɔrɔ yɛrɛ ye Libye ale ni Tchad jamana fintigilakaw olu yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ min na u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ opération de contrôle dɔw yɛrɛ kɛ Tchad jamana nɔrɔyanfan yɛrɛ fɛ ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ ka dancɛw yɛrɛ de la u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ k'u sera ka bɔ maramafɛn caman yɛrɛ kan n'u ka sɔrɔ ka o maramafɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ minɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ye maramafɛn minnu yɛrɛ saisis u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ ko maramafɛn ninnu yɛrɛ cɛla ko min yɛrɛ missile sol air yɛrɛ ko yɛrɛ kun b'a la ni o yɛrɛ ye missile farimanba yɛrɛ sabula ko missile yɛrɛ b'i to dugumala yɛrɛ la ni ka tir kɛ ka bɔ duguma ni ka taa fo sanfɛla yɛrɛ la n'o y'a sɔrɔ sanfɛ kɛlɛkɛfɛn min fɛn min yɛrɛ kɔni a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ tiɲɛ Tchad jamana kunnafonidiso maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔla olu y'a yira k'a fɔ ko Tchad jamana fintigilakaw ale ni Libye jamana fintigilakaw ye opération minnu yɛrɛ kɛ ko ye nin opération ba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ février kalo tile 20 yɛrɛ san 2026 wa k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana kɛra u ka jamana dancɛw yɛrɛ de la wa missile ninnu yɛrɛ fana kɔfɛ k'u yɛrɛ sera ka fɛn caman yɛrɛ fana saisi minnu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ
mobili blendew munitions ni olu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ marifa baliw ale ni obisiw yɛrɛ kan. Chad jamana kunnafoni diso Aliwada maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu yɛrɛ k'a fɔ ko nin opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ bila olu ka jamana fintigilakaw ale ni Libi jamana fintigilakaw ka surveillance ko hukumu yɛrɛ de la ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni jamana fila ninnu fintigilakaw yɛrɛ bɛ ka u ka surveillance yɛrɛ fana caya kosɛbɛ u ka jamana frontière yɛrɛ la k'u ka nin opération ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ ko opération dugusajɛ yɛrɛ k'u ye ɲɔgɔnba dɔ yɛrɛ kɛ point 35 yɛrɛ la ni o yɔrɔ yɛrɛ bɛ Libi kɛrɛfɛla yɛrɛ la wa u y'a yira k'a fɔ k'u ka o ɲɔgɔn yɛrɛ ɲɛmaaya yɛrɛ tun bɛ Libi jamana sud-yan région olu ka commandant yɛrɛ de bolo wa fɛn min yɛrɛ fana ye Chad jamana responsable militaire yɛrɛ fo ka taa se u ka commandant yɛrɛ ma k'olu camanba yɛrɛ tun bɛ u ka nin ɲɔgɔnya kɛyɔrɔ yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun de walasa u ka se k'u ka opération yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ale ni ka kunnafoniya yɛrɛ fana tila u ni ɲɔgɔn cɛ walasa fɛn min yɛrɛ lakanaba yɛrɛ u bɛ se ka sabati u ka jamana dancɛw yɛrɛ la u ka ɲɔgɔnya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ Libi jamana fintigilakaw ale ni Chad jamana fintigilakaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛna continuer ne ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka opération baw yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka lakanaba yɛrɛ sabati u ka frontière yɛrɛ la wagati kuntagalajan kɔnɔna na ko walasa u ka se ka u ka opération ninnu yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni jamana fila ninnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka salle d'opération dɔ yɛrɛ sigi sen kan salle min yɛrɛ kɔnɔna na u ye t'u ka kɛlɛ taabolo bɛɛ lajɛlen organisation kɛ yen nɔ ale ni k'u ka patrouille yɛrɛ coordonné ani fɛɛrɛ fɛn fɛn yɛrɛ fana kan ka latigɛ yan'u ka t'u ka kɛlɛkɛyɔrɔw la k'u bɛ taa u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ o salle ninnu yɛrɛ de kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko maa minnu yɛrɛ bɛna taa o opération kɛyɔrɔw yɛrɛ la k'u bɛna dɛmɛ don o maa ninnu yɛrɛ ma ni kɛlɛkɛminɛn farimanbaw yɛrɛ ye i n'a fɔ sanfɛ kɛlɛkɛfɛnw fo ka taa se duguma kɛlɛkɛfɛnw yɛrɛ ma Libi ale ni Chad jamana yɛrɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka u ka jamana frontière yɛrɛ lakana wagati min yɛrɛ la k'o y'a sɔrɔ Libi jamana sud-yan yɛrɛ la ko fɛn min yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ k'o yɛrɛ ka jugu yen kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko Libi ka o région ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan ko fɛn min yɛrɛ maramafɛnw yɛrɛ k'olu ka circulation yɛrɛ ka ca kosɛbɛ o région yɛrɛ la o de kosɔn maa caman yɛrɛ kɔni bɛ siran ni ka taa o zone ninnu yɛrɛ kɔnɔ ni jamana fila ninnu ka nin opération ba min yɛrɛ filɛ nin ka kɛ o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Tripoli ale ni Jamena yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ fɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ walasa fɛn min yɛrɛ ye maramafɛn minnu yɛrɛ bɛ don u ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ ma di u ma u bɛ se ka dankari o maramafɛn ninnu yɛrɛ doriko yɛrɛ la u ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ale ni produit minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛ don Bamacɔle maaw yɛrɛ sababu yɛrɛ fɛ u bɛ fɛ ka dankari o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la wa nin b'a yira fana k'a fɔ ko jamana fila ninnu yɛrɛ bɛ fɛ ka camanba yɛrɛ fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan ni k'u ka opération sécuritaire bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛn ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se k'u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka dankari o menace ninnu bɛɛ lajɛlen na u ye nin opération yɛrɛ kɛ zone min yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko zone yɛrɛ kɔni lakɔdɔnlen don ni Bamacɔle maaw yɛrɛ ka menace kɛyɔrɔ yɛrɛ de ye kosɛbɛ ka d'a kan ko fɛn min yɛrɛ ye maramafɛnw yɛrɛ k'olu ka circulation yɛrɛ ka ca o zone yɛrɛ la kosɛbɛ wa Bamacɔle maaw yɛrɛ fana ka taama yɛrɛ ka ca o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la o yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka continuer ka baaraw yɛrɛ kɛ u bɛ se ka dankari o menace ninnu yɛrɛ la tile dama dama kɛlɛ yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɛra Guinée Conakry ale ni Sierra Leone jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu yɛrɛ kɛ wale min yɛrɛ kɛra u ka jamana dancɛw yɛrɛ la wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni Guinée Conakry ale ni Sierra Leone jamana yɛrɛ kun tɛ ka bɛn don kelen yɛrɛ la wale yɛrɛ kɛra don min yɛrɛ la ale ni u ka ɲɛfɔli yɛrɛ fana kun tɛ ka bɛn ɲɔgɔn yɛrɛ ma o wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni Guinée Conakry jamana fintigilakaw yɛrɛ ye Sierra Leone jamana fintigilakaw yɛrɛ minɛ ni ka taa ni olu yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni seginna ni ka Sierra Leone jamana fintigilakaw segin u ka jamana yɛrɛ la Sierra Leone jamana ministère de la communication maaw yɛrɛ de bɔra ni ka nin laseli yɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 o laseli yɛrɛ de senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana fintigilaka minnu yɛrɛ k'u minɛna Guinée Conakry jamana fintigilakaw yɛrɛ fɛ kabini dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ la ko Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ y'u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ segin u ma wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni kɛlɛ min kun bɛ Guinée Conakry jamana ale ni Sierra Leone jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni ka o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ban Freetown autorité maaw yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la olu y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ seginna ka n'u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko baasi fosi yɛrɛ t'u la tile damadama kɛlɛ yɛrɛ kɔfɛ kɔni hakilinajigi yɛrɛ la Sierra Leone ale ni Guinée Conakry kɛlɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ daminɛ la kari tɛmɛnen ka dugu yɛrɛ jɛ tɛnɛ yɛrɛ la février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ olu ye laseli kɛ u ka jamana kunnafoni diso yɛrɛ la min na u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ye fɛn min yɛrɛ Sierra Leone jamana fintigilaka maa 16 yɛrɛ minɛ février kalo tile 25 san 2026 minnu yɛrɛ donna Guinée Conakry jamana frontière yɛrɛ la ka d'a kan k'u ni frontière yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ k'a kun tɛ tɛmɛ kilomètre 1 ani dɔɔni yɛrɛ kan Kudaya district yɛrɛ la Farana préfecture yɛrɛ la Guinée Conakry autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko
Sierra Leone ka o jamana fintigilaka ninnu yɛrɛ kɛlen ka don olu ka jamana frontière yɛrɛ la k'u nana ni ka na buguso yɛrɛ de jɔ wa o buguso yɛrɛ fana sanfɛ k'u y'u ka jamana drapeau yɛrɛ bila yen nɔ ko yɛrɛ de kosɔn olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ wulila ni ka opération yɛrɛ kɛ o ko yɛrɛ la wa u ka opération ninnu yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ n'u ye maa 16 ninnu yɛrɛ minɛ ale n'u bololafɛn caman yɛrɛ fana o kɔfɛ yɛrɛ fana k'u ye enquête ba dɔ yɛrɛ fana dayɛlɛ o ko yɛrɛ la Guinée Conakry autorité maaw ka kuma min yɛrɛ filɛ nin ye ka fɔ fɛn min yɛrɛ Freetown jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ o kuma ninnu yɛrɛ galontigiya ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma don Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni ma di olu ma k'olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ tun bɛ fɛ ka poste dɔ yɛrɛ de kɔni sigi u ka dancɛ ninnu yɛrɛ la k'ale yɛrɛ localité yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɛlen yɛrɛ bɛ Falaba district yɛrɛ la ni o yɛrɛ ye Sierra Leone jamana yɛrɛ de kɔnɔna ye wa Sierra Leone jamana fintigilakaw yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ ko min ye Guinée jamana fintigilakaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ de tɛmɛna olu ka jamana dancɛw yɛrɛ la ni ka don olu ka jamana kɔnɔna na ka taa olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ minɛ ka d'a kan k'olu ka jamana fintigilakaw tun bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la ko bɛ jate olu ka jamana yɛrɛ de fɛ o de kosɔn Sierra Leone jamana autorité maaw yɛrɛ wulila ni ka ɲini Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ fɛ k'u ka segin ni k'u ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bila wa k'u tɛ fɛ baasi fosi yɛrɛ fana k'u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ fana sɔrɔ o de kɔfɛ Sierra Leone jamana fintigilakaw yɛrɛ ye mission d'établissement des faits maa dɔw yɛrɛ bila ka taa Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa olu yɛrɛ ka taa nin ko in yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ ni ka bɔ ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kalama o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔfɛ min yɛrɛ Sierra Leone jamana autorité maaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ministère de la communication maaw yɛrɛ olu bɔra ni ka nin laseli yɛrɛ kɛ juma tɛmɛnen k'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni seginna u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa ko baasi fosi yɛrɛ fana ma u sɔrɔ walasa an ka bi kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni ɲɔngiri an bɛ taa Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko juma tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ Benin Centre National d'Investigation Numérique maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra ni ka laseliba dɔ yɛrɛ kɛ u ka jamana kunnafonidi sobaw yɛrɛ kan u ka laseli ninnu yɛrɛ senfɛ u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa 9 yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini u ka jamana polisiw yɛrɛ fɛ o maa 9 ninnu yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni jalakilen don ka d'a kan k'olu yɛrɛ kɔni sen yɛrɛ tun bɛ fanga dafiri min yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kɛ Benin jamana yɛrɛ kɔnɔna na décembre kalo tile 7 san 2025 ko de kosɔn u ka jamana police républicaine maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka wulikajɔba yɛrɛ kɛ ni maa 9 ninnu yɛrɛ ɲinili kow yɛrɛ la wa u ka jamana autorité maaw yɛrɛ fana ye layiruba dɔ yɛrɛ ta u y'a yira k'a fɔ ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko e yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni kalama ni maa 9 ninnu yɛrɛ kɔni ka kow yɛrɛ la walima n'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ni maa 9 ninnu yɛrɛ kɔni yɔrɔ dɔn ko ni kɔni nana ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ ye ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ k'e yɛrɛ kɔni bɛ se ka wale ɲuman dɔ ba dɔ yɛrɛ sɔrɔ o ko yɛrɛ la ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ se ka na fɛn ba dɔ yɛrɛ kɔni di o tigilamɔgɔ yɛrɛ ma maa 9 minnu yɛrɛ bɛ ka ɲini Benin polisiw yɛrɛ fɛ olu yɛrɛ bɛ tali kɛ fɛn min yɛrɛ ye Pascal Tigiri ye ani Castro Sambieni Ousmane Samari, Bernard Sanhuye Koua, Moussa Noumar Rafiou, Demamo Dasudo, Issa Soumano, Laurier Sentoji, fo ka taa se Yakuba Mudashiru Oseni yɛrɛ ma k'u kɔni bɛ ka wulikajɔ yɛrɛ kɛ ni maa 9 ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de ɲinini na wa u y'a yira k'a fɔ ko maa 9 ninnu yɛrɛ kɔni cɛla ko min yɛrɛ ye Pascal Tigiri ye k'u ka ɲinini yɛrɛ fanba sinsinnen yɛrɛ bɛ ale yɛrɛ de kan wa u y'a yira k'a fɔ ko Pascal Tigiri yɛrɛ kun ye u ka jamana garde républicaine baarakɛla dɔ yɛrɛ de kun don ni olu ka baara yɛrɛ de jamana ɲɛmaa lakanani ale n'u ka institution lakanani ko yɛrɛ Patrice Talon ni ale yɛrɛ de Benin jamana ɲɛmaa yɛrɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la ko nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sababu yɛrɛ bɔra Pascal Tigiri yɛrɛ la ka d'a kan k'ale yɛrɛ de kɛra sababu yɛrɛ ni ka nin fanga dafiri ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ organiser Patrice Talon y'a yira k'a fɔ ko san 2025 wagati yɛrɛ fana ko min yɛrɛ Pascal Tigiri yɛrɛ k'ale yɛrɛ kun ye i yɛrɛ bila civiliya place yɛrɛ la ka d'a kan k'a kun bɔra u ka camp militaire yɛrɛ kɔnɔna na ni ka civil fini yɛrɛ kɔni don ka don bolimafɛn sen 4 dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ka taa k'a ka cɛdenw yɛrɛ to kan kɔnɔna na o kɔfɛ k'a ye frappe jugu yɛrɛ fana kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ fana ye ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma Patrice Talon ale yɛrɛ tila tuguni k'i sinsin k'a yira k'a fɔ ko waati min yɛrɛ la ko opération yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ko ale ni Pascal Tigiri yɛrɛ tun bɛ kuma yɛrɛ la téléphone yɛrɛ la o waati yɛrɛ la min ye Pascal Tigiri yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni menace kan dɔ yɛrɛ fɔ Patrice Talon yɛrɛ ma ka d'a kan Pascal Tigiri yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ bɛ se ka wale jugu wɛrɛ yɛrɛ fana kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ ni ka kasaraba yɛrɛ de don jamana kɔnɔ ko waati min yɛrɛ la u ka jamana fintigilakaw yɛrɛ bɛ ka ni maa 9 ninnu yɛrɛ ɲini o waati yɛrɛ la min yɛrɛ u ka jamana kiritigiso tigilamaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni u ka recherche n'u ka enquête yɛrɛ ye ka ɲɛsin maa wɛrɛw yɛrɛ ma
ni siga-sigana yɛrɛ bɛ ka kɛ olu yɛrɛ fana la k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana sen kun bɛ ni fanga dafiri ko in yɛrɛ la. O y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ u ka jamana kiiritigɛso tigilamaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin ko in yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ ka d'a kan u bɛ ka avancer n'u ka enquêtes yɛrɛ ye kosɛbɛ. U ye misaliya dɔ yɛrɛ yira u y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la ko min yɛrɛ Alassane Tigiri yɛrɛ ni ale Pascal Tigiri balimakɛ yɛrɛ k'u ye ale yɛrɛ minɛni k'a bila mandat de dépôt yɛrɛ la. Patrice Talon y'a yira k'a fɔ ko fanga dafiri min yɛrɛ kun bɛ fɛ ka kɛ olu ka jamana kɔnɔna na décembre kalo tile 7 san 2025 wagati yɛrɛ la ko yɛrɛ kun ko gɛlɛyara kosɛbɛ ko de kosɔn olu yɛrɛ ye wele bila Nigéria jamana finitigilakaw yɛrɛ ma walasa olu yɛrɛ bɛ se ka na dɛmɛdenw kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Wa ko waati min yɛrɛ la u ye wele bila Nigéria jamana finitigilakaw yɛrɛ ma olu yɛrɛ fana nana teliya yɛrɛ kɔnɔna na wa k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ ni ka mobili blindé dɔw yɛrɛ tiɲɛ minnu yɛrɛ kun dogolen bɛ Togoben camp militaire yɛrɛ kɔnɔna na. Wa u y'a yira k'a fɔ k'u ka opération ninnu ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ labɛnna CEDEAO maaw yɛrɛ de fɛ. Patrice Talon y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye wele bila Nigéria jamana finitigilakaw yɛrɛ ma u kana dɛmɛ don u ka jamana yɛrɛ ma walasa u bɛ se ka dankari fanga dafirila ninnu yɛrɛ ka menaces yɛrɛ ma ale ni maa si yɛrɛ kana se ka bɔnɛ o ni na. Ko nka ko bɛɛ n'a ta o ta k'u ka opération ninnu yɛrɛ kɔni senfɛ k'a kɛra sababu yɛrɛ ni ka Général Bada furumuso yɛrɛ bɔnɛ a ni na ale ni garde de la républicaine maaw ka soldat yɛrɛ fana dɔ ko yɛrɛ fana bɔnɛna a ni na u ka opération ninnu yɛrɛ senfɛ. An bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ bɛnɛ autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ cɛsirilenba yɛrɛ de don ni maa 9 yɛrɛ ɲinini yɛrɛ la ka d'a kan u yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa 9 ninnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka walejugu caman yɛrɛ kɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u ka menaces yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ka taa fɛ ko yɛrɛ de kosɔn olu yɛrɛ kɔni bɛ ka recherche yɛrɛ kɛ ni maa 9 ninnu yɛrɛ ka ko la wa ko ni maa fɛn fɛn yɛrɛ fana sɔrɔla k'a fɔ k'e bɛ kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni kalama ninnu yɛrɛ ka ko la k'i yɛrɛ kɔni bɛ se ka se Benin autorité maaw yɛrɛ ma teliya yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa o kunnafoniya ninnu yɛrɛ kɔni lase o kɔfɛ olu yɛrɛ fana y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna bonyamasigiba yɛrɛ kɛ o tigilamɔgɔ yɛrɛ ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kibaru kan man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.